حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. سورة آل عمران آيات 77. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لك بسعب لك دانغوك لك بلو أسلام بيتشين لك فتل من يذاتك بين على فاكا أكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمبي تنغيني على فاكان كشي شيطان تورم على كدنا باكا فرلك رفن فتقبلها ربها بقبول حسن. مريم بانوي عمران مسوي أكد دفلي ناكيا جيا كافا بكتشي كاكرا مسوي نوي مريم كو أي دين أي تغني علي كتغني كدينا جوري كبو شيطان توم وكوفيسا دفلي كوكمين تو علي ونيفو ko ala ya ka dafale mine cogo ɲuman na. O kɔrɔ ye den a kɛra muso ye o ma bali ala sɔnna ka dafale in minɛ a ye layidu min ta k'a fɔ a bɛ den bila bolo min kan ala ye o minɛ a bolo ni minɛ cogo ɲuman ye ko ala y'a ka dafale minɛ. وأنبتها نباتا حسنا. نيجا دين فلين تكون يمانا فأنبتها نباتا حسنا. نيجا دين فلين تكون يمانا قرأي كلام ولا ما تكون يمانا تكون يمانا كا على إسرائيل كا هذا كا هذا بدي
tabiya ɲɛni a n'a lahalaya ɲɛni k'a wuli cogo ɲɛ k'a kɛ maa ladamunen ye cɛsiri mana kɛ cogo o cogo a ko bɛ segin ka taa Ala ka sababa bɛn de ma ni Ala ye tawfiku kɛ maa min ka lamɔ na ka hinɛ i la ka i den tanga ka a jogo tanga k'a kɔlɔsi k'a lamɔ cogo ɲɛ o ye tawfiku de ye ka bɔ Ala yɔrɔ nka sababu minɛni o fana ye wajibi ye jɔn kan i den bɛ Ala ko sira minɛ ni sababu minnu ye o sababu minɛni o wajibi ye nka tawfiku o bɛ bɔ Ala de yɔrɔ ko Alahu Ta'ala y'i den a ye dafalen in minɛ cogo ɲuman na ni ka den in lamɔ cogo ɲuman na k'a lamɔ Ala ye sira in kan k'a lamɔ Ala bato kan وكفلها زكريا awa ko den in a lamɔ o ko kun kalifa bɛ Zakariyahu de ma alayhi salam Zakariyahu de ye Mariyama lamɔ Isa ba Mariyama a lamɔna Zakariyahu ka kafala kɔnɔ o kɔrɔ ye a lamɔna Zakariyahu de bolo wa kafalaha Zakariya alayhi salam suruɲɔgɔnya dɔ tun b'o ni Mariyama cɛ dɔnnibaaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o la dɔw ko a balimamuso ko cɛ don min ka ca o ye a bɛnbamuso cɛ n'o ye a ba balimamuso o cɛ de tun ye Zakariyahu a de y'a to Isa ni Yahya fɔ k'olu ye bɛnbamuso denw ye kɔrɔ ye baw ye kɔrɔ ni dɔgɔw ye Zakariyahu n'a cɛ suruɲɔgɔnya kun y'o de ye a lamɔna a ba balimamuso cɛ dɔ tun ye Zakariyahu ye ko wa kafalaha Zakariya ko Zakariyahu de ye a lamɔ alayhi salam Zakariyahu in fana o nabi ɲuman Zakariyahu min kɔmɛ tafsirukɛlaw caman ko o de ko don ka d'a kan nin bɛɛ de ye waati kelen mɔgɔw ye ninnu bɛɛ ye waati kelen mɔgɔw de ye ani fana kumaw tɛmɛna kuma minnu na kira 3, 4, 5 u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na u bɛɛ cilen don ka taa u ka mɔgɔw ma u bɛɛ n'u ciyɔrɔ don u bɛɛ n'u cikun don كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا ko ka to lamɔ na sa Zakariyahu bolo ye Mariyama lamɔ na Zakariyahu bolo Zakariyahu bɛ k'a bila a ka mihrabu kɔnɔ a ka dafalen a bila an b'o bolo kan a bɛ Zakariyahu yɛrɛ ka misiri alabatoyɔrɔ la ye a daga bɛ yen a tɛ foyi la ye seli ni su ni Ala ko suma Mariyama kɔni Mariyama tun tɛ foyi la misiri kɔnɔ ye a ba ye dafalen min ta a ba y'a bila bolo min kan a tun b'o de la yen su seli Ala ko suma Ala bato Mariyama tun b'o de la yen a bɛ a ka Ala bato yɔrɔ la yɔrɔ min labɛn bɛ a ye mihrabu o ye batokɛyɔrɔ ye voilà mihrabu min fɔra yan a bɛ se ka kɛ mihrabu ye min labɛnna Mariyama yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ Zakariyahu yɛrɛ ka batokɛyɔrɔ ye Mariyama tun bɛ yen ko kuma o kuma ni Zakariyahu donna Mariyama kan وجد عندها رزقا a don o don a ka o batokɛyɔrɔ in na ye k'a bɛ garisɛgɛ sɔrɔ Mariyama yɔrɔ ye a b'a sɔrɔ garisɛgɛ dɔ labɛn mɛ garisɛgɛ kɔrɔ ye di yan a b'a sɔrɔ suma labɛnnen bɛ Mariyama kɔrɔ ye nka tafsirikɛla caman y'a fasɛri k'a kɛ jiridenw de ye nka kuranɛ kɔni ma garisɛgɛ in fasɔn perepere latigɛ ko nka Zakariyahu don o don Mariyama kan a bɛna sɔrɔ garisɛgɛ dɔ labɛn ko ɲuman bɛ Mariyama kɔrɔ ye min ye
dumuni dilan cogo ɲuman ye min ye dumuni lahɔrɔmama ye a bɛ se ka kɛ jiriden ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka tafsirikɛla caman ye i sinsin jiriden ko kan ko jango Zakariya tun bɛna sɔrɔ jiridenw de bɛ Mariyama kɔrɔ jiriden minnu tɛ sɔrɔ o waati la y'a dɔn n'i ye diɲɛ filɛ jiriden dɔw bɛ yen kumaw de b'u la o de ka ca jiriden ko la a sɔrɔ jiriden dɔw bɛ yen a bɛ sɔrɔ nin kuma in na nka jiriden dɔw bɛ yen olu bɛ sɔrɔ kuma bɛɛ la nka jiriden dɔw bɛ yen sɔrɔ kuma b'u la kelen awa sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ b'u la jiriden dɔ bɛ yen o tɛ sigida dɔ jiriden ye o de y'a to n'i bɔra i ka jamana na ka taa jamana wɛrɛ la tuma dɔw i bɛ jiriden dɔw yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ ko nin tɔgɔ ye di ka d'a kan aw ka fanfɛ jiri tɛ ko Zakariya na a bɛna sɔrɔ dumuni garisigɛ dɔ bɛ Mariyama yɔrɔ ye min t'ale ka nalen ka d'a kan kuma b'o de jira a bɛ lamɔ na ale min bolo n'a sɔrɔ ale ka dukɔnɔ dumuni don a tɛ k'a bolo kabako ye n'a sɔrɔ u yɛrɛ ka laadala dumuni don ko batokɛyɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ se ka na min d'a ma a tɛ kɛ kabako ye ko nka a bɛna fɛn de sɔrɔ yen fɛn min ni laada la a bɛ maa kabakoya ko Zakariya na a bɛna sɔrɔ garisigɛ dɔ bɛ Mariyama kɔrɔ ye قال يا مريم أنى لك هذا ko Zakariya ko ya Maryam anna laki hadha e bɛ nin garisigɛ in bɔ min garisigɛ in e bɛ nin bɔ min Zakariya y'a ɲini ko a bɛ nin bɔ min nin garisigɛ in e bɛ nin sɔrɔ cogo di o kɔrɔ ye fɛn de b'a la ka na Zakariya tɛ fɛn min kalama ale yɛrɛ tɛna n'a ye ale a tɛ bɔ ale ka du kɔnɔ a bɛna sɔrɔ o dumuni kabako ma walima o jiridenw olu labɛn ko ɲuman bɛ Mariyama kɔrɔ k'a ko Mariyama ni e bɛ nin bɔ min fana o ye Zakariya ka hakɛ de ye a ka ɲininkali kɛ n'a ye fɛn ye a ka lamɔden bolo a tɛ fɛn min sɔrɔ cogo dɔn a t'a bɔ yɔrɔ dɔn a k'a ɲini k'a dɔn nin bɔra yɔrɔ jumɛn ye ni maa caman ta bilama tɛ kelen fɛn bɛɛ ye i denmuso bolo i ka foyi t'a la i denmuso bɛ na ni fɛn bɛɛ ye denmuso bɛ na ni hali mɔbili i ka du kɔnɔ i t'a fɔ k'a y'a bɔ min i denmuso bɛ na ni moto ye a bɛ na ni telefɔni dagɛlɛnw i denmuso bɛ na ni nafolomafɛn girimanw ye ka du kɔnɔ e kɔni n ta ye ɲɛ b'a la a bolo ye e tun kan ka ɲininka i ye nin bɔ min k'a bɔ yɔrɔ dɔn k'a sɔrɔ cogo dɔn o ye wajibi ye o ye ka masuliya ye an t'a fɔ ko Zakariya ta kun de ye ko a sigi an bɛ Mariyama na an ka kuma laɲini to ye nka misali min bɛ sɔrɔ a la n'o bɛ e nafa e y'o dama de fɔ a ka kan i denmuso i ka maraden i ye fɛn y'a bolo fɛn min ma bɔ e ka bolo kan i ka a dɔn i bɛ bɔ Ala de yɔrɔ i ye min ɲininkali kɛ nin ye ko o garisigɛ minnu n'i y'o ɲininkali kɛ min indillah k'a bɛ bɔ Ala de yɔrɔ kana di ne ma a bɛ bɔ Ala yɔrɔ kana di ne ma o fana Mariyama ye min fɔ Kuranɛ ye min fɔ ijmalan o ye nin nka tafsirukɛlaw bɛ se ka lakali cogo fara kan k'a fɔ mɛlɛkɛw de tun bɛ na n'a ye wala a bɛ na nin cogo in na wallahu ta'ala a'lam nka Mariyama ye jaabi min di Zakariya ma o ye ko ninnu bɛ bɔ Ala de yɔrɔ inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab k'i k'a dɔn Ala dun yarzuqu man yasha ko Ala bɛ maa garisigɛ ni maa min y'a ja bighayri hisab ka sɔrɔ jate foyi t'a la adamadenw bɛ jate ta fɛn o fɛn kan ko Ala bɛ maa garisigɛ ka sɔrɔ o jate si tɛ ko Ala bɛ a bɛ se ka garisigɛ na i ma
ni sababu ye ka na'ima ka sɔrɔ e yɛrɛ hakili bɛ sababu min kan o yɛrɛ tɛ se bɛ ala ye ka garisɛgɛ na'ima ka sɔrɔ i yɛrɛ ka jate la a bɛ se ka na nin kuma in na walima nin cogo in na wali i yɛrɛ jigi tigɛlen kɔ ko ne tɛ se ka nin sɔrɔ bilen se bɛ ala ye k'i garisɛgɛ a la wa mariyama tagalen misiri kɔnɔ yen a ka batokɛyɔrɔ la yen garisɛgɛ de tun bɛna sɔrɔ yen n'o ye dumunifɛnw ye ni tafsirukɛla caman ko ko jiridenw de tun don yàrá dumuni lasɔ hɛrɛma o ye jiridenw de ye dumunifɛnw lasɔ hɛrɛma ye jiridenw de ye komi jiriden ko ma jamana min labɔ n'i ye jiriden fɔ ye n'i ko jiriden an fɛ yan a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i kan bɛ k'u ka balo mangoro dama na u ɲɛ bɛ jiriden minnu na o hakili la ko jiriden de dan ye o ye jiriden nɔnɔ ka ca koyi a ka ca a hɛrɛma ka ca parce que jiriden de ye fɛn ye ala yɛrɛ ye min labɛn k'a ban e tɛna baara wɛrɛ k'a la bilen a dilanlen bannen don a kɔgɔ cayara o tɛ jiriden la a sukaro cayara o tɛ jiriden la a fɛn nin dama tɛmɛnen don o t'ale la fo ni e yɛrɛ ye hakɛ dun i man ka hakɛ min dun o tɛ ala yɛrɛ de y'ale labɛn k'a ban k'a d'i ma a ta dɔrɔn k'a dun nka fɛnjala tɔ ninnu an yɛrɛ de bɛna olu fara fara ɲɔgɔn kan sisan k'a fɔ ko an b'a bɛn an ka dun cogo ma kuma dɔw la sababa bɛ kɛ o dilancogo la kuma dɔw la sababa tɛ k'a la kuma dɔw tawfiku bɛ don a la a dilancogo bɛ ɲɛ kuma dɔw a ti ɲɛ nka jiriden kɔni ye fɛn labɛnnen k'a ban e dan ye k'a ta dɔrɔn k'a dun misaliya la n'i ye tamaro ta k'i b'a dun i bɛ mun wɛrɛ kɛ foyi n'i ye namasa wɔrɔ k'i b'a dun i bɛ mun wɛrɛ kɛ foyi o n'a ɲɔgɔn na hali kuranɛ kɔnɔ alijinɛ kɔnɔ jiriden bɛ mankutu kosɛbɛ a ma fɔ dumuni wɛrɛ tɛ yen nka jiriden bɛ mankutu i bɛ dɔgɔtɔrɔ a ka ca la dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ adamaden ka fɛn caman bila nka jiriden bila o man ca dɛ fo ni sukaro bana bɛ maa minnu na n'a fɔra ka jiriden timimanw bila k'a fɔ bana b'i la walima poids ko problème b'i la k'a bɛ fɔ k'i ka jiriden bila i bɛ jiriden kɔni bila tuma min na ala k'an kisi o ye i ta tiɲɛ kuma selen ye ala k'an kisi a ma n'o tɛ i bɛ fɛn bɛɛ bila fo jiriden dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ de ko i ka jiriden de caya nka o jiriden caya ko kuma in ni dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ anw ye yan yɔrɔ bɛɛ n'a ladamu don a ka kan an ka dɔgɔtɔrɔw ka ladamu an fɛ k'an ka jamana kuma fɔcogow jateminɛ mɔgɔ fɛn minnu ni o dunni se b'u ye a b'o fɔ mɔgɔw ye o k'an ka jamana fɛnw ɲɛɲini an bɛ se ka min sɔngɔ b'an bolo jamana in dɔgɔtɔrɔ b'a ko jiriden dun e yɛrɛ tɛ se ka jiriden dun e yɛrɛ b'i y'o fɔ e tɛ se ka jiriden dun jiriden t'an bolo yan o a tɛ yen kunkurunin min bɛ yen o tɛ se ka san tɛ se ka san an bɛ kuma ka bɛn jamana de ma dɛ karamɔgɔ n'i ɲinɛna jamana kɔ i bɛ taa ŋaɲa kɔnɔ dɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan an bɛ ka kuma ka bɛn jamana de ma e ko ko ka jiriden dun e ka nasɔngɔ bɛ jiriden sɔrɔ a mɔgɔ bɛ nasɔngɔ ko la aw bɛ jiriden ko kuma na e ko jiriden a fɔ mɔgɔw yɛrɛ banani fɛn dɔw ye a cogo tɛ yen ala ka bɔda kan ye ala ka foni k'an ka jamanaw ye an cɛ siri ala bato fɛ walasa fɛn ninnu an bɛ se k'u sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ cogo min na an kan k'an cɛ siri bato de fɛ ko ninnu ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ cogo min na a yan ta tɛ ko nɔgɔ ye dɛ ko nɔgɔman baw tɛ koyi an mana fɔ k'a ja ɲɔgɔn bolo cogo cogo hali a bɛ maa minnu ɲɛna ko se b'olu ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan koyi dɔgɔtɔrɔ bɛ programme minnu di jiriden ko la hali waritigi fanba tɛ balo o cogo la yan. dɔw ta ye ban ye dɛ ban sen b'a la dɛ. ko dɔw ta ye ban ye. awɔ. bɔn mais ayiwa ban bɛ se ka y'a la nka wari kunkurunin fana n'i ye jiriden tugu a la
parce que a bɛ fanda fana bɛ waritigi bila yɔrɔ dɔ la i hakili k'a bɛ se ka min kɛ e t'a dɔn ale b'a yɛrɛ cogoya dɔn ale fana b'a dɔn n'a y'o kolokolo a b'a fɔ k'a kelen b'a san ka dun denbaya kunbaba in dɛ a n'olu bɛɛ de bɛ balo cogoya kelen na ba ale yɛrɛ b'a lajɛ tile bitigi recette tile la tɔnɔ hakɛ min bɛ dun olu bɛ dumuni kɛ ka bɛn o de ma jagokun ninnu magati k'olu la koyi aw tɛ ko ninnu jate faamu waritigi ka jagokun o bɛ yen parce que tɔnɔ bɛ na ka sanga olu bɛ dumuni kɛ ka sanga tɔnɔ de ma bon ale yɛrɛ b'a lajɛ sisan n'a ko k'a bɛ jiriden san denbaya complet ye n'a o n'a ka tile recette da ɲɔgɔn kɔrɔ a b'a ko jiriden ko in k'a tiɲɛ nka e min cogo foyi foyi tɛ min bolo ne ka mobili ni essence sɔngɔ ko kɛmɛ k'i kamara quoi ko k'a bannen don a ma ban dɛ parce que a ma y'a ka o nafolo de ma o y'ale yɛrɛ ka jate ye nka n'a sabatira ko min ta ye ban yɛrɛ ye o kɔni ye ka den dɔnkɛ ka kɔsi yɛrɛ ma o y'i kungo ye n'i taara i denw na jiriden dun i m'o denw na dun ni min ta ye ban ye e y'a dɔn a fanga b'i la ka ban fɛn hɛrɛmaw dun na ka farikolo ka kɛnɛya ka sabati ala ka dɛbɛ kɔfɛ n'i banna i denw n'i mɔdenw olu n'a dun kɔfɛ ala ka hakiliman d'a ma ala ka hakiliman d'a ma wala ko a jiridenw de tun don tafsirikɛla caman y'o fɔ Mariama ɲininkara k'a bɛ nin bɔ min k'a ko nin bɛ bɔ ala de yɔrɔ ala bɛ maa garisigɛ ni maa min y'a jaabi ka hisab هنالك دعا زكريا ربه ko o yɔrɔ de la sa Zakariya ye a ma wele tafsirikɛla dɔw de ye olu ye latifa dɔ ye yan o ye istinbatu dɔ kɛ o ko Zakariya yɛrɛ nana a yɛrɛ sɔn hakili la sa nin y'a sɔrɔ ale cɛkɔrɔba kɔrɔkɔrɔlama don a ka cɛkɔrɔbaya sera hakɛ la maa ti jigi da den sɔrɔ ka hakɛ min na maa ti jigi da a ka k'i bɛ den sɔrɔ k'i si to hakɛ min na cɛkɔrɔbaya sira fɛ n'i y'a sɔrɔ ale si b'o hakɛ la a muso fana o yɛrɛ ma deli ka den sɔrɔ o ye kona ye o fana kɔrɔ la nka tuma min na a y'a ye dumuni min ti sɔrɔ waati min na ala y'o di Mariyama ma n ko tafsirikɛla dɔw de ye nin ye nin mulahaza in kɛ Zakariya ka ala wele la n m'a fɔ n ko kuranɛ y'o fɔ n m'a fɔ n ko hadisa nana n'a ye nka olu ye qara'inu de ka ko da ɲɔgɔn ma k'a lajɛ kuma tugu cogo ɲɔgɔn na parce que a fɔra Mariyama de a tun bɛna jiridenw de sɔrɔ Mariyama kɔrɔ walima dumuni minnu sɔrɔli ye kabako ye Mariyama ɲininkara k'a bɛ nin bɔ min a kɔrɔ ye nin dumuni façon yeli nin kuma in na wali nin cogo in na o ye kabako ye Mariyama ko k'a bɛ bɔ ala de yɔrɔ ala min bɛ maa garisigɛ ni maa min y'a jaabi ka hisab jate yɛrɛ ta hunalika ko yɔrɔ in de la sa da'a Zakariya rabbah ko Zakariya y'a ma wele ale yɛrɛ fana bɛ kuma de la maa tɛ se ka den sɔrɔ kuma min na nka komi Mariyama sera ka nin jiriden ninnu sɔrɔ kuma na a kuma tɛ kuma min ye n'a sɔrɔ a sabatira ko jiridenw de tun don a sera ka jiridenw sɔrɔ kuma na kuma min t'a kuma ye walima yɔrɔ la a tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o kuma na a se bɛ o ala ye ka den di ale yɛrɛ ma kuma na maa tɛ den sɔrɔ kuma min na ka kɔrɔ laada la ko n'i ye Zakariya ka ala wele ani Mariyama ka nin ko in nɔrɔ cogo ɲɔgɔn na k'a bɛ kɔrɔyali kɛ ka taa o de ma nin ye fasarilikɛla dɔw ka jateminɛ ye wallahu ta'ala a'lam ko o yɔrɔ in de la sa Zakariya fana y'a ka tɔlabu don a y'a ka demande don ala fɛ yen k'a ko n tigi ala قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة أكون على نسان كبيرة ذرية بنانا طيبة من غسل نسان بنانا
kabuyoro bona mina kasanu dingo mana gele ba chugo ni bi de yini anyuma yini de dhurriya ko ni nama ke tayibai nama ke zura nyuma asura baliya de ngaf sa sorole dingo imamin se ngoma ka chade ala ka boda kan da to ala jonma nu be de yini ala fe ka bi de yini to uba afoko kwa ka ke de nyuma ko ala ku garske de nyuma ibrahima ya fo ko ala ka de nyuma ndalim zakariya wi refle ka fo ko dhurriyatan tayyiba ala ne son ka bu yoro jurala bonawla tayyiba minasan innaka sami'ud du'a innaka ala sami'ud du'a de dugo jabi masai de wilida qawme masai jonga wilida ka membaye aladi jonga ala wili kaw o membaye aladi okuma ni deli ikabona duma minga san zakariya ya ala wili aka dingola mamina ni maryama ka garsiga nayo yi afo alai fendi maryama ma mana ati sorok mamina ayre aka delike mana majigi ka ngatike mamina kwai ala wele nini duwa windi فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب ko zakariya we ni duwa minge ala ya ka duwa jabi o te fo boble ko kada ka duwa jabi kan de nye photo fleni o kore ko zakariya ka duwa jabira abina de sura a toro bashi jellama abina de sura on ya to anga makrobo ba fo kulla da ta alala la da ta alala quraydi ala re nyina ma yasigi ka ko tabiya ke chumi ka folla dala ko ta chugula nini ngoyimbe ke fonde ka ke anini ngoyimbe ke ning maindela anini ngoyimbe ke nin chugoindela nin ngoyimbe ke nini ngoyinde ko o lada no sababu yau ni ala yare ko abe kaba ko min ke aka dalla o lada te wajibiya ala yare ka o quraydi istihalati kata alama mustahilu ta ala yoro ka fo nin siga ke ni ala ko abe kaba ko min ke ni ala ko abe ko min ke aka join haya dabo kanin gwinge a keli jara alai hanni o koyin sababu fuite ko alate bali ko ke o de ato abu fo adama de kani jigiti alaka hinana ko mana gele ya chugochu hali doktoro mana fo ko banami kwati kenea o kani bali ka to ka kenea nyini ala fe ka duwa kolo gele ka ilhawu ke duwa shut la saballaban shundige kuma duwa jabi wati sanjibin na kuma mina ibe tawafula kuma mina ona yuwanau duwa jabi yoro e ka toki dama kashi alala ni eta inkenayali jara alai ala be kenaya ka soro la dala banai doktoro tsiga furaki doktoro tsiga furaki o do ya to lu ba fukati kenaya parce que ala ma fura jira olu la folo fura min bi nin bana façon kenaya olu ka kuma koro de yoyi nda o kon tsiga ala ka sebaya kon datuku ka bo ema o tsiga allah ta'ala ka fansire datuku ka bo ema o tsiga ala bali ka sagoke fa'alun lima yurid yaf'alu ma yasha ni femin kada ala ya alaboke
mana ko gɛlɛyara cogo o cogo ni mɔgɔw kumana fɔlɔ an ka fɔlɔ maakɔrɔbaw kun b'a fɔ ten ko n ye e ta mɛn ko n ma ala ta mɛn kosɛbɛ hali ni dɔgɔtɔrɔw ko dɔn ko lajɛra k'e tɛ se ka den sɔrɔ ko n ye e ta mɛn ko n ma ala ta mɛn o dɔw ye den sɔrɔ kelen tɛ fila tɛ kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔ a kumana a y'a ka dɔnni de fɔ dɛ maa t'a jalaki o la dɛ ale y'a ye de ni nin ko in bɛ maa o maa la ɲɛnamaya kɔnɔ an ka dɔgɔtɔrɔya dɔnni na o tɛ den sɔrɔ ale y'o ye e la bana minnu bɛ yen ni fura t'a la dɔgɔtɔrɔw bolo ale y'o ye e la ka jɔnni y'a f'i ye ko a fura tɛ ala bolo jɔnni y'o f'i ye ala kira ka hadisa yɛrɛ bɛ yen sallallahu alaihi wa sallam ko ala ye bana o bana jigin a ye fura jigin a la nka ni ala ye jɔn min lajarabi i ka bana fura de bɛ dɛsɛ ka sɔrɔ wali ni ala ye jɔnw lajarabi ni bana min ye a b'u dɛsɛ a fura la nka a tɛ se ka fura kɛ o tɛ yen Ayubu ka san 10 kɔ bana don kelen n'a da ala y'a wuli ka jɔ k'a kɛ komi foyi ma deli k'a sɔrɔ asilamu an ka ala wele caya an ka ko gɛlɛnw na an ka ala wele caya an ka ko gɛlɛnw na an yɛrɛ ka jate la ko minnu tɛ se ka ɲɛnabɔ bilen n'a fɔra ko minnu tɛ ɲɛ bilen an ka ala weleli caya innahu ala kulli shay'in qadir se bɛ alahu ta'ala ye fɛn bɛɛ kɛli kan o kuma nin yɔrɔ in na yan an yɛrɛw b'an dama kasi ala la an hami dogolen a bangenen ko minnu kɛn bɛ k'an kɔnɔ gan an ka ɲɛnamaya la an hakili bɛ min na an hakili tɛ min na an ye min fɔ an ma min fɔ an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ya rabbi ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ an ye ala k'a bɛɛ ɲɛnabɔ an ye an bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ nin diɲɛlatigɛ in na bana jugu la kasara la lajarabi gɛlɛn na ya rabbi ala k'an lafiya ka bɔ a bɛɛ ma an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ hɛrɛ la lafiya la kɛnɛya la si kuntala janna ya rabbi ala k'a bɛɛ di an ma o dili tɛ foyi bɔ alahu ta'ala ka wagandew kɔnɔ taw la ya rabbi ala k'an duloma diɲɛ ala ka bɔdaw kɛ an ye ala k'an ɲinɛnen sɔn ala k'an hakili jiginnen sɔn an hakili bɛ fa min fɛ ala k'an sɔn ka bɔ yen an hakili yɛrɛ tɛ fa min fɛ ala k'an sɔn ka bɔ yen an bɛ siran fa min ye ala k'an kɔlɔsi ye an yɛrɛ tɛ siran fa min ye ala k'an kɔlɔsi ye ala ka don an n'an juguw cɛ ala ka don an n'an teriw fana cɛ ala ka don an n'an balimaw cɛ ala ka don an n'an yɛrɛ kun cɛ tɔɔrɔ bɛ hali adamaden yɛrɛ kun na ka ɲɛsin a yɛrɛ ma nshorori anfusina ngo iyere de ade nyara ko ala ka do anan tiru che o chune ka o ga iyere nshorori anfusina ngo be o ma toro ba adama de belaw toro do ba bela ala de banki shion toro ma ala ka bodaw ka ay ala ka antlo magien kishin ne ma ala ko jida ala kraka jate da temina hakete mina ala ko ka ala kraka allahumma salli ala nabiyyina wa sallim an ka to ka dugawu caya ka ala wele caya o kuma na zakariya ya ala wele maryama ka nin kuma in kɔfɛ an y'o lakale min kɛ an yɛrɛ ye ala wele an y'a kɛ o de ka ban an yɛrɛ ye ala wele hami o hami ban fɛn o fɛn na misiri in kɔnɔ ya bi n'a ni ala ta bɛ bɛn ya rabbi ala k'o hami dilan an ye min da ye baara ko ye ya rabbi ala ka baara hɛrɛma di an n'a ma min da ye nafolo ko ye nafolo halala sanuma barikama ala k'o di an n'a ma min da ye bɔnna ko ye ya rabbi ala ka bɔnna hɛrɛma di an n'a ma min da ye furu ko ye ala ka furu hɛrɛma nɔgɔya an n'a ye min da ye a denw bɛ k'a kɛɲɛ ya rabbi ala k'an n'a denw ni walidenw bɛ ala k'an bɛɛ kɛ ala sago ye min da ye faaba ɲɛsiran ye ya rabbi ala ka basigi di an n'a ma kɛlɛ bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn d'u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ du minnu kɔnɔ ya rabbi ala ka gɛlɛyaw wuli hami o hami bɛ an na ala an yɛrɛ hakili bɛ min na misiri kɔnɔ yan sisan an n'an hakili tɛ min na fɔlɔ nka an hami gɛlɛ don an hakili de ma jigin ala ye nka ala b'a dɔn ya rabbi ala k'o dilan an ye ala k'o dilan an ye ala ka bɔda kɛ an ye si kuntala jan ani kɛnɛya ni lafiya ya rabbi ala k'o di an ma ala k'an lafiya diɲɛ kɔnɔ yan k'an lafiya lahara an ka jɛw an ka ɲɔgɔn dɔnw ya rabbi ala k'u kuncɛ alijinɛ kɔnɔ
am bituka sika tafsiru ketan chuko mina ya rabbi ala manzigira firdaus kono ka o tafsiru ko baroboy wa ma dhalika ala allah bi aziz allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim adad khalqika wa rida nafsik wa zinata arshika wa midada kalimatik. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. الله أكبر. تقول جابنا زكريا أوبا. على ما دو بنيا. على زكريا أوكا دعو جابي دعو جابي تو أي ملكه بلاك أنو نيفايف ملكه ديننا زكريا أما وهو قائم الجومي يصلي أبسل في المحراب أكال بطورلا. الله أكبر. أكمل سلدلا أي بفهم ده ها ملكه أولي ملكه زكريا أولي وهو قائم الجوليكندو يصلي أبس الجوليكندو تي أي رماد أكمل سلدلا في المحراب أكبت كيرولا. أسلام وعاتش رسالة فده يسالي بلاو يتجني غني يسالي دبلاو يتجني ali sobun geranu jemi geranu mimi tuka fulufulu ka wuli ka taa seli ni maa bi tuubi ula o de fɔlɔ bi tuubi e kuma faamuya e kuma faamu maa o maa n'a hakili bɛ seli la hali a ka juguya kuma na a mɛ o mɛ o bɛ tuubi a bɛ tuubi ni ala sɔnna ala de ko seli bɛ min kɛ n'ale ma seli dabila a b'o k'a ye dɛ ni ala sɔnna ala y'o de fɔ seli la ko k'a jɔ de ko seli tanha anil fahsha'i wal munkar tiɲɛni ko kɔngo ko seli de b'a kɛbaa ladi ka bɔ Sayyidina Umar a y'o de fɔ a ko n'i ye maa o maa ye a silamɛya kɔnɔ ko seli ko ka fiɲɛ a bolo ka na da la ko tɔ si la bilen k'i b'a sɔrɔ a ka diinɛ ko tɔw de ka jugu ka tɛmɛ o kan an b'a fɔ an bɛ seli lagosi ni ko minnu yɛrɛ ye n ko o mɔgɔw y'a dɔn ko seli de ye ko ɲuman ye ka boli ka n'u dogo a birifini jukɔrɔ an caman ko dɔnbaliya ye baara ye koyi c'est ko ɲuman malangolow bɛ bolili min kɛ ka n'u dogo ko ɲuman birifini jukɔrɔ an bɛ ko ɲuman yɛrɛ de lagosi n'o ye dɔw bɛ yen o bɛ misiri kɔnɔ u b'a kɛ tan dɔw bɛ yen seli waati ti fɔ u kɔ nka u b'a kɛ tan hali munafiku minnu ko fɔra alakira tile la sallallahu alaihi wasallam b'u kun b'u yɛrɛ sutura ni seli de ye parce que olu y'a dɔn ko silamɛya kɔnɔ seli lazimuba seli matarafaba de ye maagɛlɛma ye ale dun ale ta tɛ seli ko ye dɛ ale b'a fɛ ka maagɛlɛmaya dulɔki don o tuma na f'a ka seli an bɛ se ka seli lagosi n'o tigi ye cogo di bali seli de bɛ kɔrɔta n'o ye kɛ fɛn min hali ni e y'a ladege dɔrɔn mɔgɔw b'i bonya nin de tununa maa caman na u bɛ bato lagosi ka alakira ka taabolow lagosi alakira sallallahu alaihi wasallam ye yamaru kɛ ni ko minnu ye u b'olu lagosi ka sɔrɔ o ko ɲuman ninnu hali ni maa min ye maalangolo ye ni o kow dunge tɛ walasa mɔgɔw ka tanga da ale kan ale bɛ o kow diyagoya kɛ ka don o kow birifini jukɔrɔ maa min nana don ko birifini jukɔrɔ ka sɔrɔ ale yɛrɛ ka laɲini t'a kɛli ye koyi nka ale y'a kɛ de walasa tanga ka d'a kan
ne nana ko la gosi n'o tigi ada e de m'a faamu nka an bɛ baga seli de ma o komi n tɛ seli fɛ dama tɛ wa ɲɛ tɛ ko dama min fana ko ɲuman dama min bɛ yen ni mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ bila o fari la ka tiɲɛni kɛ danbo la mɔgɔw bɛ yen u tɛ hali teni fo don wa ka fini jamana teni fo don ka tiɲɛni kɛ n'a ye o bɛ tigɛ wa o bɛ tanga bɔ jamana fini kan n'ale y'a ye de ko n'i y'o don ko o kumana i bɛ se ka fɛrɛ mɔgɔw ma n'a kɔrɔ de mɔgɔw na ye bonya o n'i bila maa ɲɛnɛmaya minɛ kɔnɔ o n'i bila jamana ka baaradenya minɛ kɔnɔ o kumana maa dɔw ka seli ka sɔrɔ silamɛ ɲumanw tɛ walima silamɛw yɛrɛ tɛ ka seli kɛcogo ɲumanw bange ka fɛrɛ mɔgɔw ma o seli tɛ lagosi n'o ye dɛ nabi ɲuman in fɛn o fɛn fɔra kuranɛ kɔnɔ u ka alabato de fɔra koyi bato min n'an bɛra k'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye bi ko zakariya ye ala wele a ka dugawu jaabi natɔ o y'a sɔrɔ a bɛ seli de la fil mihrab mɛlɛkɛw y'a wele mɛlɛkɛw y'u kan bila a ma u bɛna nisɔndiya n'a ka dugawu jaabi nali ye أن الله يبشرك بيحيى وملكوا يا ويلي كفاي أن الله كفعل يبشرك الله تعالى بزكريا نشجع بيحيى نيحيى ابن الدين سورة تبليد أتغير يقولني كتاب الله تعالى بزكريا نشجع بيحيى نيحيى يحيى دي مغوي الله تعالى ما من تغدا كفوكو أتغو نوانا كنتي كاكو الله أكبر قرآن النسودو كو أما توما كالا كاكورو تو ما شي تغو كنتي يحيى يعني نيحيى ينتغو كدا الله أكبر قال بي نشوجا نيحيى مصدقا بكلمة من الله مصدقا ويحيى يتشيت يلباي بكلمة نكمكاي من الله كبو على يورو ni nabi mo ni meleke mo الله أكبر ko zakariya Allah ta'ala bi nisoja ni yahya mi tietiyali baye ni makaye kabo ala yoro kibaru fladin na nasiya kibaru kele o zakariya yere ka asinde nyina ma yere la amma jiye ko famu koy ala fleka nabi ma do de na totanu ko asinde jenni la la hasuran ta ya ta tafsir la de am kuma info ijmalan ka bakuru ba fo ka foni la dawi ba de koroy je era kla ko je era ku yenni la munu ko ya de balaka tanu kwa tsendulula kwa ka fuite ulula aha je la tike bendiya ko nu adamu ko nu hali halala sirafe ko aka foito lula jombe na ka khaswa isudo wa nabiyyan min as-salihin den waza bana tede wa nabiyyan kun nabi madu yahya min ku foto flini ni bina asra nabi madu min as-salihin ala jonuma ndodo ala yi jɔnɲuman minnu sugandi k'u tɔmɔ ka bɔ jɔntɔw cɛla olu dɔ don qala rabb ko zakariya ko n tigi ala anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imra'ati aqir ne bɛ den bɔ mini bilen den bɛ kɛnɛ ye ka bɔ mini bilen k'a sɔrɔ kɔrɔ dun ye ne sɔrɔ ka ban kɔrɔ in zɔrɔ n kɛra cɛkɔrɔba dɛsɛlen ka ban wa imra'ati aqir ka faro yɛrɛ kan ne muso yɛrɛ ye kunna ye
hali ka sɔrɔ o ma kɔrɔ o ma den sɔrɔ jango kɔrɔlen kuna de kɔrɔ ye muso min ala ye denko gɛlɛya ma a tɛ den bange de ye akiru ye kuna a ko ne yɛrɛ kɔrɔla ka se si hakɛ la maa tɛ den sɔrɔ si hakɛ min na ka caya adamadenya laada la awa ka fara o kan ne muso o ye kuna ye o yɛrɛ ma den sɔrɔ ka kɔrɔ jango a kɔrɔlen bila ma nka tafsiru kɛla ko yan ko Zakariya bɛ kɛ ka nin fɔ a nisɔndiyalen kabakoyalen a tɛ komi n'a fɔ a sigan b'a sɔrɔli la dɛ a dan b'a la nka a kabakoya bɛ yɔrɔ minnu na a y'olu de fɔ a kabakoya yɔrɔ y'a dɔn jɔn ka kabakoya ala ka kabako kow la o i ti jalaki o la o nka k'a ko kalontigiya k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ o de ye kojugu ye o de ye kojugu ye o de fiɲɛ bɛ maa caman sɔrɔ o tɛ ko dɔw bɛ yen o bɛ adamaden kabakoya nin bɛ se ka kɛ cogo di nin ko in bɛ kɛ cogo di kabakoya sira fɛ a bɛ komi Ozairu a kabakoyara su ɲɛnamaya la ala ye a waaju Ibrahima alayhi salam a kabakoyara su ɲɛnamaya cogo la ala ma jalaki o la ala ye a ɲɛnamaya ka jira a la na kabako ko jɔn kabakoyali kabako ko la o ye adamadenya taala ye o ye adamadenya taala ye قال كذلك الله يفعل ما يشاء awa ko a bɛ ten de dɛ Allah ta'ala bɛ fɛn kɛ ni min y'a diya ala bɛ ten de a bɛ fɛn kɛ ni min y'a diya mɛlɛkɛw t'a ala kibaruyali ko ala bɛ fɛn kɛ ni min y'a diya i sigi tan i ka ala kɔnɔ kibaru kɔni de fɔli fili ye nin wa ala bɛ fɛn kɛ ni min y'a diya ala bɛ nin cogo de la قال رب اجعل لي آية Zakariya nisɔndiyara a kɔrɔtɔra o ye adamaden dilan cogo ye Allahu Akbar a kibaruyara mɛlɛkɛw de nana a kibaruya a nisɔndiyara nka a kɔrɔtɔn bɛ nin ko bɛna kɛ kuma jumɛn ye a yɛrɛ ye min sɔrɔ sa k'o fɔ k'a ko n tigɛ ala o tuma tamasiyɛn dɔ kɛ n ye sa dɛ ij'alni aya tamasiyɛn dɔ kɛ n ye n'o ye den a nali tamasiyɛn o fɔ n ye a sɔrɔli tamasiyɛn fɔ n ye sa kɛ tamasiyɛn min b'a jira n na k'a fɔ ko Yahaya sɔrɔ kuma sera Yahaya bange kuma surunyara n fɛ tamasiyɛn dɔ kɛ n ye o la قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا قال كو إكتمشي مي كو خلوش ألا تكلم الناس إكا نسيك كمامغو في 3 أيام لسبكة تكونيونا إلا رمزا fona kɛra ka kɔriyali ku ye dama ni k'i bɛ kuma wɛrɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw i tɛ se k'a fɔ ko don dɔ tile 3 bɛna na i ma a tile 3 ka tugu ɲɔgɔn na e Zakariya mana fɛ i bɛ kuma o kuma kɛ mɔgɔw fɛ i tɛ se k'a kɛ a bɛ se yɔrɔ la sa fo hali n'i b'a fɛ k'a fɔ nin daga duma fo n'i bolo si illa ramzan fo n'a kɛra tamasiyɛnw nka min ye mɔgɔw fɛ kuma i tɛna se k'o kɛ tile 3 a ko n'o kɛra i la Yahaya na kuma sera dɛ o de ye Yahaya bange ni tamasiyɛn ye o ye Yahaya sɔrɔli tamasiyɛn ye a sɔrɔli واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار awa ko kuma na sa i ka i mako suma ka jɔn yɛrɛ ka dɛmɛ fanba o yɔrɔ bɛ ala ko suma de la ala ko suma jɔyɔrɔ bɛ hali adamaden farikolo fanga na maa maa ka ala ko suma ka ca
ma barka ma du ka tɛmɛ maa min tɛ ala ko suma kan e ma dulɔ mina ni zuɲɛ mina ninnu bɛ talon-talon u yɛrɛ ma ten kamalenkɔrɔ kɔgɔlen a tɛ se ka foyi kɛ maa kuntan bɛ talon-talon a ye tɛ ala ko suma tɛ ala ko suma awɔ maa minnu fana tɛ ala ko suma n'u bɛ poids ta e bɛ n'olu de fɔ ne ye n'o wɛrɛ an b'o ɲɛ f'i ye n'ala sɔnna a ma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta